Bulɔku e bulɔku n'a ye teliya. Bulɔku. N'aw karamɔgɔ. Ee, bi baara bɛ yen. Baara bɛ yen. N ka mɔgɔ ninnu kan ka na. Awɔ. N'u nana bi, i ka baara kɛ. Ee ayi, patron, patron, o dun an ye nin wariba den sɔrɔ, hali ma foyi di ne ma o la. Kana dimi o la sa. O don ko ne mago de tun bɛ wari la, mais bi ni Ala sɔnna, an b'a tila cɛ cɛ. Patron, n'a kɔni ma di ne ma, ne bɛ bisi kɛ foyi. Ayi, kana bisi kɛ foyi dɛ, sinon i bɛ faga dɛ. Bamakɔkaw tɛ sɔn o ma dɛ. Bi ta kɔni wari mana sɔrɔ, An b'a tila. I fankelen fankelen. I t'i place yan'u ka na. Voilà, i place joona. Jinɛ wagalen, a cɛ ne ka cɛ filɛ sa. Wagalen wagalen. Wagalen wagalen. Wamba, ko jinɛtigiba de don. Jinɛtigiba? Awɔ. Y'a Wa ye. n'i yɛrɛ b'a ka n'i b'a fɛ yen nɔ, i yɛrɛ de b'a ka jinɛ kumakan mɛn. I yɛrɛ de bɛ jinɛ kumakan mɛn, i b'a ye wa? Ah, ne m'a dɔn dɛ, ne kɔni terimuso min ye kuma fɔ, o ko k'i b'a ye k'i tɛ jinɛ yɛrɛ, k'i bɛ jinɛ kumakan de mɛn. O mana ji ka jinɛ A ɲinɛ an bɛ kumakan bagi mɛn. sɔrɔ koyi. A bɛ sɔrɔ n'o don kɔni. Awɔ, yan de don. A bɛ sɔrɔ. An tile. Ba ni tile. Jinɛtigi bɛɛ fɔ don wa? O don. An tile. A bisimila. An bɛ se k'an sigi? A bɛ se k'aw sigi. Bisimila. Aa. Mana samara yɛrɛ de bɛ bɔ wa? Awɔ, i bɛ samara de bɔ yan nɔ, jinɛ tɛ samara fɛ o. Ah, an ni fama. Nse. Kɔri baasi tɛ yen? Nse. Dukɔnɔmɔgɔw dun? Sɛw sɛyɔrɔ la. Awɔ. A ma se aw k'aw da waga ka kuma. N bɛna n ka jinɛ wagalen ɲininka. Awɔ. Wagalen! Wagalen! Wagalen, baara b'an bolo. Maa fila kun bɛ n kan. I k'u hamina ko ko dogolen. E de bɛ den to a ba kɔnɔ k'a cɛ n'a musoya dɔn. Wagalen! Ninnu nakun ye mun ye? I k'a fɔ ne karamɔgɔ bɛɛ fɔ ye, ne jinɛtigi bɛɛ fɔ. Karamɔgɔ, an ye kɔrɔ ni dɔgɔ de, ni ne denkɛ fɔlɔ, ne ye filanan ye. O tuma wagalen, olu ye kɔrɔ ni dɔgɔw ye. Kuma la fili tɛ ban. Karamɔgɔ, n bɛ fa jumɛn? Ta kɔnɔna na. K'an kilen ka taa wa, karamɔgɔ? I tilen, i tilen. Wagalen, i bɛ segin saraka ninnu kan. Ko Aa. o sɛden 10 ani saribɔn kɔrɔ kelen dasi ba 10. Karamɔgɔ, an ye ekɔlidenw ye koyi. Sɛden 10. Sɛden 10 ta. N'o kɛra, ko u bɛna sababu ɲuman sɔrɔ kosɛbɛ u ka kow la. E de ye jinɛ ye wa? E de ye jinɛ ye wa? Patron, ne ye jinɛden de ye. Bɔ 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 bɔ. Mana. Mɔgɔ de birili bugulen bɛ ko jinɛ. Ko mɔgɔ wa? Mɔgɔ de bugulen fɛ. Ne ye jinɛ de ye. E bɔ bɔ. Mana. E ma nin mɛnna aw kan. Ni ne bɛ ka jinɛtigi laminɛ yan. Bɔ. Wagalen. Wagalen. Ko wagalen. Karamɔgɔ. An ka tɛ jinɛ ko ye dɛ. Sisan an ne ka jinɛ ko ne y'a ta tiɲɛ de fɛ. Wagalen, sira bila yen dɔɔnin, sira bila. I jɔ, i jɔ. Karamɔgɔ. I jɔ, karamɔgɔ ma boli yan. Mana. Fo k'aw sa, a bɛ mɔgɔninfinw nɛgɛ k'u bila. Aw tɛ jinɛtigɛ mun na, a bɛ jinɛtigiw tɔgɔ tiɲɛ. Ayi, ne tɛ jinɛtigɛ, ne ye jinɛden de ye. Aw b'a kɛ mun kama? Aw bɛ nin kɛ mun de kama? Ala ye don o don aw de bɛ na ko jinɛ. E ja mɔgɔ de. Depuis ne ye ninnu ye k'a fɔ an fa kelen ba kelen ma k'an ye kanuɲɔgɔnma ye, ne y'a dɔn k'a tɛ se k'u la. Mais n'a ye bilala mun kɛ, e t'o la ka di.